Shirifla fleba on bobela jele fo ka wolingmando an fleba munun bi Mali kono ani Mali ko ka anga foli ananga wolingmando be kata bela jele ama nyini setka ala fe ala kan nema anaka hina anaka baski ala taala ko dinena bela jele ma mbadu ama nyini setka ala fe banajugu mimme anga jamana kono ala ka bo kono ala ka bo nye kono ala ka do anna che abi munu na ala ka lafiya danu bela jele ma ama aba munu soro folo ala ka to ala ka ngisi ka bo toroma o ko fe ame foli di anga sawunma ma no anga maulana Maulana Sharif Usman Madan Haidrambaa fo ka wolingmando ka do nyina fe nyina ala fe ala ka shini kenya ni lamangun mala ko dana manaka dima belajili o temenen ko aman deme baw fo kosobe kerengere yana otes Usman Traoré sisa wane janko ni mfuteni na electronique mine fefebe mbalage mbalamuso friko otesi ventilateur otesi climo otesi ona nyona ani yani uka sumaya bara munun fana be o marke otesi bebe soro alifi ama nyina ala fa ala ka sukuja ame mamunun ga keneka o de mega industry mbalage mbalamuso ni yo fo I hagli bi jigi madari mo de la keren yana uka fem mi mambulo bi no kembe ka ke nye sako bi kosobe o de uka zimzam numéro 4 de ni numéro 4 anya fawe zimzam taku damadoni numéro D obi damne de bangi dona fogata se akalo sabama numéro D bi damne ola numéro 3 bi damne kalo sabala fogata se kalo shekima numéro 4 min flambolo ni bi damne kalo shekila fogata se kalo ta aniko de munu mi kalo tan ngola ni bi do ulula sangelini ko dewu otmana zimzam numéro 4 kuma mani dagelena madari mugo ka representant munun be misri badala ka nyesi assemblée dondamba ma choyi uka yani mamunun be ulu ka representant amena dakurunya fla dama muso de be kushi don kosobe ka teme cheka dakurunya fla mimba bolo kushi la abo fo awnya misro ka teme ni bara ni bayni che nse anche nyado bashi foitela bashi foirete madari mugo ka zimzam numéro 4 bi bolo mugo ko kushi nkai kosobe ebe mun fo anya ala chena kushi nkai wa songo da matemediado kushi numéro 4 yabe do ga damne den kalo woro kana sifo sangelen donima ate woro goro boshi bla dena den woro goro late woshi ate problem foi wereke dena kushi nkai yere da kai koton la ki kado koton yere do ay wa jalanye made umenda mentigila ni muso were mangai kushi la kushi ka chane nga mimi de far lafiya ni nedu zimzam numéro 4 abi soro boutique fantani nani bela jeli nga numéro ba kamyo fasala halna na madari mo ko representant munumbia misri badala assemblée donda bala ka nyesi misri re donda bala parking konana ibu dafale soroya otuna ne bayni ce ala ka suguja ala ka gaskan madanu bela jelema mbade o tebene ko fa nga nyingali munu bambulu keren yana anga kala filila dibite ko kala fili o nyingalu de bambulu nala sona ma bara corona na abuna bon nyingali ninu kilon kala mani ala ka je na nga tebene bara inshallah Ndrega ini che amanche nyado bashi foitela no bashi foitela ni gana mi kushi zimzam numéro 4 koto lakika mba dima o kadi kon kosobo kadi ni nyachi be nyachi be ne ko malika yela ma horonya kofe mo folo jmene ke l'assemblée président est-ce que malika yela ma horonya kofe docteur Oumar Margote chauka Tekambe Anjengoro anje sumo basila proste mba fe ki nyini ngay douani do ni gena ni madari mo ka kushi kura boli muso ben nyadongo jugo ni ngadi yekon o kali ni nyachi be o nyachi be dibite kala filila tako folo la dibite joli de tako folo ke dibite joli de temena yoron ngili chenyana mosogodo chau kambe ngami mi kana tanu ha kambe ngora ni che basila basanela mba fe ki nyininga ni sona mamadane mo ka zimzam numéro 4 ni kusi lakika koto lakika ni ngade kon akarene ni nyachi be nyachi ngwa nyachi biya ni ngade kon akarene ko ay wa bachi tala dibito ka kala fili wala kalama dibito ka kala fili ami kala fili ami dibito ka kala fili mina ba kalama kon ba kalama ne ko premier tour la mo jolle temena dibito jolle gayna tako folo la wa ama siga donde chau kambe mimi kana tanu ha
kanbɛ makɔrɔ i ni ce Manche. baasi la Bay fo tana ko. i denkɛ ni mɔdenkɛ min ɲininka n'i gɛnna a bɛ kusi d'i ma i b'a sama i m'o d'e ma o ka di ye Akadiye. i b'o fɛ kojugu Fo ka dama tɛmɛ. mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔfɛ assemblée min nafila da la nin mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ jumɛn de kɛla ɲɛmaa ye A ɲɛma fɔlɔ yɛrɛ. Muso hakili m'o ye nkalon n man. b'a dɔn a cunni ka de kɔrɔ de y'a A kɛ cuni ka. ayiwa ala ka si d'i ma ha n ye min d'i ma taa n'o ye kan b'u fo ha ne ba i ni ce Nse baasi t'i la baasi foyi tɛ n b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna madari mɔgɔw ka kusi kura bɔlen e y'a mankutu mɛn awɔ n y'a mankutu nin bɛ cogo di a ka ɲi yɛrɛ de ni gɛnna ma d'i ma o ka di o ka di n ye fo k'a da dibitew ka kalafili min tɛmɛna sisan dibite joli de gɛnna tako fɔlɔ la député minnu gagné MPR b'a la ayi joli do dɔrɔn bɔn ne t'o hakɛ fɔ ayiwa madari min gulon b'i kan na taa n'o ye ha kan b'u fo ne ba i ni ce Nsan ce ɲɛ dɔ baasi t'i la baasi foyi tɛ i denkɛ ani mɔdenkɛ mina ɲininkali k'i la n'i gɛnna n'i kusi de kɔtɔn la k'i kan nin ka di ye awɔ n ka di n ye kosɛbɛ i b'a fɛ kojugu awɔ mali ka yɛlɛma hɔrɔnya kɔfɛ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ jumɛn de kɛla assemblée ɲɛmaa ye ne kɔni bɛ mun dɔn o ye Wali Jawara de Wali Jawara ayi o tɛ o nka min b'i kan na madari la taa n'o ye ha i ni ce ne ba i ni ce Nse n cɛ madari gulon b'i kan na awɔ n'i gɛnna n b'o d'i ma fufalaki hali n'i ma gɛn i bɛ taa n'o ye nka kusi de bɛ d'i ma zimzam numéro 4 nin ka di ye awɔ a ka di dibite joli de tɛmɛna kalafili min tɛmɛna sisan dibite joli de tɛmɛna tako fɔlɔ la mɔgɔ 30 dɔɔni mɔgɔ 30 dɔɔni o cayala kojugu ne ba taa n'i ka madari kan bɛn ha ne ba i ni ce Nse an ce ɲɛ dɔ baasi foyi t'i la baasi foyi tɛ i dɔgɔnin bɛna ɲininkali dɔ k'i la n'i gɛnna nin madari mɔgɔw ka kusi kura bɔlen i ye nin tɔgɔ mɛn tiɲɛ la ma nin tɔgɔ mɛn fɔlɔ nka nin ye kɔtɔn la k'i kan n'i ye nin sɔrɔ a ka di ye kɔni awɔ a ka di ye mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔfɛ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ jumɛn de kɛla assemblée président ye tiɲɛ ne t'o dɔn ayiwa kan b'u fo min b'i kan na o ta han o y'i ta ye kan b'u fo n kɔrɔ i ni ce Marche. ɲɛ dɔ baasi t'e la Alhamdulillah an b'ala fo. i ni baara Nba. n b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna kɔtɔn la k'i ka kusi musow bɛ nin ɲɛdɔn kojugu n bɛ nin d'i ma nin ka di ye Na ka di n ye kojugu. i bɛ nin fɛ Muso bɛ n bolo n b'a d'u ma. dibite kalafili min tɛmɛna sisan kɔsani na i bɔra a kalama N bɔra a kalama kojugu. maa joli de gɛnna tako fɔlɔ la Maa hakɛ min gɛnna tako fɔlɔ la. Bon maa 20 dɔɔni o gɛnna tako fɔlɔ la. maa mugan nin dɔɔni nka hakɛ kelen min don e m'o dɔn Tiɲɛ yɛrɛ la hakɛ kelen min don m'o dɔn. dɔɔni y'i jɛ n kɔrɔ ka bɛn ha n ye madari min d'i ma taa n'o ye kan bɛn awɔ i ni ce baasi la Baasi foyi tɛ ne la. n bɛna ɲininkali k'i la n'i gɛnna kusi i b'a sama i den ma kɔtɔn la k'i kan madari mɔgɔw ta don nin ka di ye Nin ka di ye. a ɲɛci b'i ye A ci ba bɛ yen. ayiwa a diyala n ye dibite kalafili min tɛmɛna sisan i b'a kalama Awɔ. mɔgɔ joli de tɛmɛna tako fɔlɔ la Bon mɔgɔ min tɛmɛra ale t'olu da dɔn kɔni sinon RPM ne kɔni ka di ne ye. cɛ kan b'u fo kan bɛn ne ba i ni ce Nse somɔgɔ ɲɛ dɔ baasi foyi t'i la alihamudulayi i denkɛ bɛ nin ɲininka n'i gɛnna zimzam numéro 4 madari mɔgɔw ta don kotɔ la k'i ka n b'a d'i ma a ka di ye a ka di n ye kojugu mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔfɛ mɔgɔ fɔlɔ jumɛn kɛla assemblée président ye assemblée président assemblée président fɔlɔfɔlɔ ye jɔn ye mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔfɛ assemblée président mali ka yɛrɛma san joli mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san kɔfɛ Ibrahim Boubacar Keïta o tɛ madari min dili ma o ta kan bɛn ha ne ba i ni ce Nse somɔgɔ bɛ di baasi foyi tɛna n bɛ ala tanu i yɛrɛ dun baasi foyi tɛ na ni wagati la i denkɛ bɛ nin ɲininka n'i gɛnna ni madari mɔgɔw ka kusi kura bɔlen zimzam numéro 4 kɔtɔn la k'i ka n b'a d'i ma a ka di ye a ka di n ye kojugu ɲina dibite kalafili la awɔ dibite joli de gɛnna tako fɔlɔ la bon désolé a y'a faamu n kɔrɔ i ni ce Aba ça va? n ɲɛ dɔn baasi kɔni t'e la Alhamdulillah baasi tɛ na. kusi numéro 4 den kalo 8 fo san 1 ni kɔ a bɛ don o de la nin ka di ye Kojugu. mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔfɛ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛla assemblée président ye Assemblée président. A tiɲɛ yɛrɛ la. Bolokɛ ne t'o dɔn. kan bɛn
Alce ngoro amante basila basi foyi tɛ na ni ne kusi Zimzam numéro 4 koto lakika muso be ndongo jugu ngadi ye kosɛbɛ a ka di n yɛrɛ dɛ ñina dibite kala fili la mɔgɔ joli de y'i kanbɔ Mali kɔnɔ mɔgɔ joli de y'i kanbɔ mɔgɔ 25 cɛw ka ca n'o ye koyi kan bɛɛ ngoro ni ce basila ni minɛ a bɛ se ka kɛ e bɛ taa n'a ye Zimzam numéro 4 don koto lakika ni gana ma di ma kusi don ni ka di ye awɔ n ka di n kojugu dibite kala fili la tako fɔlɔ la dibite joli de ye tako fɔlɔ kɛ tako kelen kɛ yɔrɔnin kelen dibite 80 80 bɛɛ o tɛ kan bɛɛ Alce ante ngoro basi la basi foyi tɛ ni ne Zimzam numéro 4 ni gɛnna n b'a di ma ka di ye kojugu min y'i ta nɔgɔya maa joli de y'i kanbɔ dibite a nɔfɛ ɲina Mali kɔnɔ yan maa 58 a ka ca n'o ye kan bɛɛ Gramɔgɔni ce mamba ɲɛ dɔ basi t'i la tɔɔrɔ foyi tɛ na i denkɛ n'i ka kalanden minɛ ɲininka n'i gɛnna a b'i sama kusi la i b'a sama i mɔden walima i denw ma nin ka di ye kɔni trop i bɛ nin fɛ n b'a fɛ yɛrɛ de Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔfɛ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ jumɛn de kɛra assemblée ɲɛmaa ye alala n ka dɔɔni ma s'o ma o cunika o cunika Ala k'a ɲɛ mɛn i la ha kan b'u fo ngoro ni ce fɔlɔ awa ante salamu i b'i pɛrɛ basi t'i la basi foyi tɛ na i dɔɔni min ɲininka ni gɛnna kusi Zimzam numéro 4 n b'a di ma koto lakika nin ka di ye a ka di ɲina dibite kalafili la dibite joli de y'i kanbɔ dibite a nɔfɛ dibite joli Mali kɔnɔ yan terikɛ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ hakɛ to dɛ ne tɛ fɛn dɔn politiki ko la dɛ jamana ko de ye nin ye politiki ko ye de dibite tɛ ka ko ya awɔ dibite ko ye n ka ko ye mais ko don quoi komi fɛnɛ cɛw ka bɛɛ ne ba i ni ce nse basi la basi tɛ i denkɛ bɛna ɲininkali dɔ k'i la ni gɛnna aw bɛ kusi dɔn kojugu numéro 4 Zimzam madari mɔgɔw ta dɔn nin ka di ye awɔ ka di i bɛ nin fɛ kojugu ɲina dibite kalafili la dibite joli de y'i kanbɔ Mali kɔnɔ yan o wa ca ne fa o wa ca ne an mago b'a da de la tiɲɛ yɛrɛ la o da tɛ ne kɔnɔ cɛ Ala k'a ɲɛ mɛn i la i ni baraji kan bɛn kusi tala k'i dan ne ba i ni ce nse a ni ce basi la basi foyi tɛ i denkɛ bɛna kusi d'i ma Zimzam numéro 4 madari mɔgɔw ta don nin ka di ye e bɛ nin fɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔfɛ assemblée président ba mɔgɔ fɔlɔ jumɛn kɛra assemblée président ye Mamani Alassane Haidara Mamani Alassane Haidara Mahamani Alassane Haidara a ye tɛgɛrɛ bɔ fɔ a kunna Mahamani Alassane Haidara nin minɛ nin y'i ta ye wala kan bɛɛ a kɔrɔ ta cɛ ka ye wala i ta don kan bɛɛ n terikɛ i ni ce basi la basi tɛ na nin ye kusi de Zimzam numéro 4 nin ɲɛci bɛ e ye ɲɛci bɛ ni gɛnna ma di ma o ka di ye a ka di ye ɲina dibite kalafili la dibite joli de y'i kanbɔ dibite a nɔfɛ Mali kɔnɔ yan ne hakilina la dibite 52 cɛw Mali kɔnɔ kan bɛɛ n kɔrɔ ni ce yɛrɛ sira basi la kɛnɛ i denkɛ bɛ nin ɲininka ni dɔgɔnin ni gɛnna mi kusi numéro 4 di ma Zimzam nin ka di ye a ka di ye ni ɲɛci bɛ e ye min ɲɛci bɛ ye n ko ni kusi ɲɛci bɛ e yan a ɲɛci bɛ ye mɔgɔ joli de y'i kanbɔ dibite a nɔfɛ Mali kɔnɔ yan mɔgɔ 1000 ani mɔgɔ 73 a ka ca n'o ye kan bɛɛ Siri fila filɛ b'an bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn nin an ka tako filanan kɛnɛ ye yala kɔnɔna na jaabi min mana bɔ yala kɔnɔ an b'o jaabi dili kɛnɛ kan foli waleɲuman dɔn an b'a ta k'a di filɛba bɛɛ lajɛlen ma halisa an b'an ka sababu ɲuman fo n'o y'an ka Maulana ye Sharif Usman Madani Haidara sababu ɲuman an b'a fo ka waleɲuman dɔn a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Ala ka sini kɛnɛya ni lamɔgɔ ɲuman Ala k'o d'an ma a n'a ka denbaya bɛɛ n baden o tɛmɛnen kɔfɛ an b'an dɛmɛbaaw fo maa minnu b'an dɛmɛ nin baara in na an b'u fo kosɛbɛ nka kɛrɛnkɛrɛnyana an bɛ Mega Industrie mɔgɔw ka kɛnɛ min kan an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka suguw diya u ka kusi min ni bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn n'o de ye Zimzam ye Zimzam numéro 4 de tun bɛ an bolo numéro 4 an y'a fɔ aw ye u bɛ daminɛ den kalo 8 fo ka taa se den kalo 10 ani kɔ san 1 ani kɔ o kusi o bɛ don o den masina in de la Zimzam numéro 4 Zimzam numéro 2 ni Zimzam numéro 3 fo ka taa se 4 ma nin bɛɛ bɛ sɔrɔ kusi in na an b'a ɲini Ala fɛ kotɔ lakika don Ala ka suguw diya kasika ɲuman ye setigɛ Ala ta ye Ala ka d'an n'u ma n badenw ɲininkali ka ca an bolo ɲininkali fɔlɔfɔlɔ an ko Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya kɔfɛ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ jumɛn de kɛra assemblée ɲɛmaa ye o ɲininkali fɔlɔ ye ɲininkali filanan
assemblée ɲɛmaa min bɛ yen sisan a tɔgɔ ye di maa min bɛ assemblée président la sisan a tigi tɔgɔ ye di ɲininkali sabanan député kalafili min tɛmɛna sisan premier tour la n'an b'a fɔ a ma ko tako fɔlɔ la mɔgɔ joli de ye tako fɔlɔ gagné mɔgɔ joli de gagnera tako fɔlɔ la o ye ɲininkali sabanan ye ɲininkali naaninan n'a laban Mali kɔnɔ yan député joli de y'i kanbɔ mɔgɔ joli de y'i kanbɔ député ɲini nɔfɛ mɔgɔ joli de y'i kanbɔ députéya ɲinini nɔfɛ Mali kɔnɔ yan o mɔgɔ hakɛ ye joli n baden o ɲininkali de b'an bolo nka ɲininkali min jaabila an bɛn'o de fɔ aw ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔfɛ mɔgɔ fɔlɔ min kɛra assemblée ɲɛmaa ye o de ye Mahamani Alasani Hayidara Sirifukɛ ale fɔlɔ de kɛra assemblée président ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔfɛ n badenw ɲininkali tɔ ni Ala sɔnna ma baara n'a taabolo kɔnɔna na an bɛn'o da aw tulo kan an bɛ foli di filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma maa minnu b'an dɛmɛ question na an b'u fana fo Ala ka waati wɛrɛ jira an na wasalaam merci. Chuka